balimao Boubou Mabel Jawara no Assimi Goïta de Mebagabaye a koko tant que kama corruption d'abla quand tu sais qu'a gagné Mali Keleina Malion la corruption est à la base des problèmes du Mali. Menda et mentilade, mena Boubou Mabel yere kumakan kala Malian ambe je kula me ɲɔgɔn fɛ. An ye information dɔ fana sɔrɔ na metla ko fa an ka Boubou ka kuma la me fɔlɔ. Maliens aw ni an ka janga ni kuma la me fɔlɔ. Essayer d'être fort, qu'on parvient à mettre en place un état fort. Attends un état renforcé, la présence de l'état, en a double corruption là. N'a ma corruption d'abla, c'est la terrorisme qu'elle est. En a rien de negeni. Jamana China, Jena, on n'y kalonga. Il est temps qu'on se dise la vérité. Maliens a bela jele kuma me. Akumana amakuma Chinois kana aye ni foba manangane da. Ko jamana China ka antani sérieux. Ema yoda to irisu ko ma. Iri Boubou Mabel yo kuma fo ema irisu ko ka tu tege di sedia o ma. Parce irisu jigila tegera du. Ba Boubou yende fo donc corruption de be. O fana jabi fana flene yara be Boubou Mabel kuma game ntene kuma game. Bon ni fana jabi ye munya anga jango fana kuma ga fana metu ni malanga name. Démocratie sera pas outil président makasara pas outil ministre makasara pas outil fonctionnaire do aw nana kaw bo lu bué mais aw masara na no bué aw mo avantage no bué e o tuma mo ndelo o tuma aw fana mana démocratie tieni midi aw mana tieni na e ko kete yiri fe mais iba dende outil parce que dé mi bo yiri de la ite démocratie fait mais démocratie na famille di politicien nous ma aw fana bi ko na fauta aw wo mo no ni ya fam ni mo mi bo fe o de be hera so ni mi ta fe o yo bonne so sara pam na démocratie ya di yere ma aw ma do wala do yere do de fralana bitie mu mu be follow ni démocratie bi chama ke ali ala président Blondala do de fralana CNT Bulondala donne par là. Donc, ni nyete yelemali Bulondala. Vendali yaka le rapport 2021 na sebuma chini ni kera abiteme démocratie ka chini doka. Wa hali jenya transparency ni na mo ko ko mauma ni be joro dola president no ubie e be fordruti ka war do bo e kanga ika soro ka fo ka jakene ka be ka do ika soro ni ni mais mo kimi mo duru mo soro transition ko no mo ke ka soro e démocratie ko kuma mo ke me wa te do la sere ko mo bisa ba ni shege no na mais on na sisa on mo ko de ko jere te ana na sisa ayere bi ka bank hali ana soro donc fait c'est fin do de bi abela jere kuma me ango politicien mai politicien ye sara mun du yere ma Assimi Goïta be ko sara kelenta et pour clara ka do fara ko saraka u yere do fara u yere ka saraka to uni ben kelo la ben de la ko kuma fo uni ben le servo ka kala da la ka do fara kuluba budget ka ibe ka to Mali service de renseignement ka budget kunye milliard tan sabadi Assimi nale Assimi a ke milliard keme ani milliard saba ka milliard bi ko non ton faraka ay nafa jumenya foi we have budget fait budget ka shima na fanya Boubou Mabel Jawara ka bora ka fana ko corruption ko antanga mbe corruption de la jamana chita anjatini mais au exemple yendeu nous n'allez à fora Mali télévision sur la ko milliard bisegi chwena John Minana ka don kaso la mokoshi ni mo min kadi oluye o teta kaso la o kobe dugo ni mo min mando luye au cas dossier beta justice là nous m'a faut que il est présent droya au beta faut qu'il de la ka wardo chouin awa ibe mine fana été jugé fana parce que prévu tout boulot ou décelé ka Clément Damblé bla ou décelé ka Aras Bati bla ou décelé ka Orozu Poivron bla docteur Shogal ko kala maiga flene ko ka waro chouin hali china ma jugé ango on avait Shogal jugé ngaka ke publiquement ou décelé mbo bela oui Abbas Damblé nous mine ko le faire coup d'état ka ou décelé ko lu jugé Ako kate CPI la ali CPI dakono ji kafsani ni sorasini ni korane te CPI kafsani awi abega bingani wale munke non hali faransi mani ngawno bon ni masake kolon denu ndato
nous ka jamana don yu jafa ima colonisation na ima anga mogo chama farla tubabu ka kan coloniser ni na nyogona su de du ça dit eni mogo munye kele be ka malike ela abina fa dutigi e ka duden do be ka dof sandoy muso fla furu muso folo obi dia muso ni chini tajia ni me kolosi I den do be ke ijugui abita farajigo ka ki kele bon farafinata be y a pas plus l'homme noir c'est l'homme le plus injuste sur c'est-à-dire que aramaden gololente ka teme farafinka ima farafi jamana fefe ba be coloniser la fo Éthiopie abana bon ni nyoda soudido corruption obe jamana ko na teta nyefe corruption be jamana kono ala te barka do jamana la yala bubu mabel kane o muyu de me bagaba o bora ya fo sisa aya fo de bon mali problème be reflétant ala me woro na sanno ali information ba bem ou be manipulation do na be kono sisa no anga bubu ka kuma ina me anga sisa qu'on parvient à mettre en place un état fort attend un état renforcé la présence de l'état anga do corruption na ma corruption dans la télévision kele anga yere negeni jamana chine c'est la jena on yen kalonga il est temps pour se dire la vérité jamana chine ka jena yen kalonga avant corruption dabla John be fangala simin d'etat on de corruption na o yere da me baga de fleka fode malin ko gani flo nya koro ya segu tungara mani fode abe flo nya koro sunguru ba entretien hal docteur sokol ko kala mega tagara Dubai et fenga et Qatar je m'excuse Qatar barangena mo ke mali genou ku taga o recruter Qatar no et Qatar $2000 par mois chaque année 2000 jeunes on de kumeta au projet n'allait assimiler au mine ko di batuluma ne a fo domina do ne kele o mane so ko ngalon de kwenye de parce que papier bébé ne a payra ou bora de kanen nenin ko o mane so ça dit ne ba mo do yi quoi ibaro farafin yi ni boli kara flanete so farafin yama wala gida do ni baga ali wuluna aku kala ka sani aramadin do yi ça meka kuma ka réalité ira do la do non atasimi fedi mo uta fo kebe ka mu fo ko ngalon do obi nendi uwa ko taka boye uwa fiki uwa ko anu baraka bo o cha jugu cha ijosa mana kan uteka kuma jabide ube kuma ndo de ke kila gushiko nebe ka kuma fo solta law bon voilà les réalités corruption be au sein de l'armée corruption de Mali fan baby ni surasi nana ko be na changement ke o ma fuike aw ko kate CPI fait ko CPI est injustifié CPI mam sani awi ha ko ta CPI la ne be ga yele o ma ka ta CPI la ka e CPI haram ala yere justice aw refi pa je justice ya audi ma abe kuma kele ngani fanya na bo bla kuna domina na ute fangala fanga kurambena justice betla ka faraw fanga kele kan aw munu biseka aw kelawla ono ko so ibe kodo ke ibole be ka ke ki yere du sauver mais ibe ki to churu ni ni justice kele metla ka austrasu kele ba be don kasula ya malembe ka sebengada ono so mo ya do ay dumuni ka kono fa ametla ka muruge ka kono fara ka belabo ala sonama aw so mo ko zonde o minena I asimi benge nango dambele o minena shwenna kle gangen grenge o mata kasula o jamana bi se katanye fe choko jume ou me pose ça, Français de Nodo, Algérie de Nodo, ou bien Mogo la gauche, ou bien la négocier nous. Ça dit que, Abina Fara Mande me fono ka dun quoi. Ala ka danfen be fono ka do wuludi. Awa wulu ka sani asimi ni. Ou timalu. Dara maden kara ebi fono ka dun quoi. C'est la honte. Voilà. C'est la honte. Ala ka dun madame.